lamɛnbaga cɛw ani musow denmisɛn ani mabɔkɔrɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi wulada in na an ka kibaruyaw kɛnɛ kan maa minnu ye an sugandi ka na an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka sɔgɔmada in na kuma a kɛra duguba minɛ ye dɛ. Maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u laban mina an ka telefɔni fara. An b'a ɲini faamaw fɛ u ka ɲɛɲini nin ko in na yaasa an bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min. Wulada in na an ka kumaw bɛna tali kɛ min na min ye wolomasiri tabaw ye olu bɛ baaraba min na an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na wulikajɔ minnu kɛra an na dɔ fɔ olu la. M5 RFP bolofara min bɛ Sogɛli Kokala Mayiga ale tɔgɔ la o président par intérim u taara ale minɛ bi fo premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la a bɛ sɛgɛsɛgɛli bolo kan min kɛr'o la an na o ɲɛfɔ. Yuwarukaw fɛ maa fila fatura u ma fatu dɔwɛrɛ fɛ dɛ sira min bɛ bɔ Yuwaru ka na o sira de man ɲi mobili kɔni o binna ni u ye o maa fila olu sara. Colonel Asaba Jalo ni ale ye ministre ye min bɛ kɛnɛya ko kunna ale bɛ Genèvekaw fɛ baara la. Baara min bi sɔgɔmada in na n'o daminɛna ko petit déjeuner jawo petit déjeuner boli de petit déjeuner bɛɛ tɛ dun dɛ nka an ka colonel a kun labɛnnen no ko in kama indikaw fɛ yen ko muso dɔ ye den dɔ wolo a fa dɔ ye jɛgɛ a fa dɔ ye maa ye lamɛrikaw ka dɔnkilidala min bɛ n'o yɛrɛ pezi ye ko ale fana minɛna ni dɔrɔgu ye ka taa fara Gabonkaw fɛ sa Ali Bongo ale masola maa dɔ fana u y'o fana minɛ k'o bila kaso la nin waati in na. Nin ye kibaruyaw ye an bɛna minnu walawala sɔɔni sisan k'aw sɔgɔlen to Jani Point ML FM na Sikasokaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ko datigikɛlaw u ka crédit la an y'a faamu n'Ala sɔnna ma an b'a baara kɛ a bɛ ɲɛ fana. Aw ka danaya kurakurali la Jani Point ML FM ka aw bɛ diɲɛ fa o fa yaasa ka se k'aw ka kunnafoni ta an bɛ min fɔ aw ye a y'aw sɔgɔ an ka page YouTube la sabula an ka kunnafoniw dafalen a bɛ sɔrɔ ale de sanfɛ ni maa min b'a fɛ k'a dɔn k'an dɔngɔla kari i sɔgɔ an ka page YouTube la i k'i abonné don nataw la ni Ala ye énergie fanga bonya ka courant d'a ma an na ko kuraw fara a ko kan pour que mɔgɔw ka se k'a faamu nka nin waati in na an b'an bɛrɛ bɛn ni nin ye yan'an ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ Minakakaw olu bɛ san kɔrɔ han san bɛ ka na u fɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la n ka cɛ a ko nin diyara ale ye dɛ san nako kelen Minaka o bɛ nafa min ɲɛ Ala kelen de b'o dɔn wa u ko ji bɛ ka suru cogo a bɛ ka suru ye ten Ala k'a to an ka saga minnu kan ka na u ka tulɔ yani ko saga cara cogo cogo mina ka tɛ tɛmɛ 20,000 kan a tɔ y'a na cogo de saga da gɛlɛyara ne yɛrɛ bɛna don o la o est ce que mɔgɔ tɛ bɔ nin fɛn na ka t'olu parce que i bɛ lafiya i da tɛ mɔgɔ ka kuma na bisiko kuma tɛ f'i ye nin tɛ i bɛ walayi ni ne ye foronin dɔ sɔrɔ ka ba kelen ba musonin kelen sɔrɔ ka misi kelen sɔrɔ ka kɛnɛnin dɔ sɔrɔ a b'aw jija yan na koyi parce que ne tɛ kɛ dimanche kɛ foro tala ye o dimanche kɛ foro tala ye min ye foro bɛ n bolo ni dimanche tɛ e t'i ye gardien de ka foro don donc pour que i ka kɛ forotigi ye f'i ka kɛ foro kɔnɔ de san kalo 12 i ɲɛ ŋɔɲɛ u ɲɛ ŋɔɲɛ n'o tɛ ne kɔrɔkɛ ka lemuruba u y'o o kari o sigilen ɲɛna ka taa n'a tilancɛ ye yan'ale ka na o ye lemuruba kari o salon fana u y'a ka kaba tilancɛ bɛ tigɛ k'a bɛɛ ban pewu don min na u y'a wele k'a kana kaba a ma tɛmɛ fɔlɔ ka bɔrɔ 80 kɔ tari 2 dimanche grand frère ye dimanche foro tala de ye a kana fɔ a ye dɛ ale ye dimanche foro tala de ye ne tɛ fɛ ka k'o de ye a b'a jija nin na yan an bɛ taa an démerder parce que an bɛ dugukolo in de dɔn ale tɛ bisiko kuma tɛ fɔ yen i y'a don ta i ye nin karisa tɔgɔ tiɲɛ i ye nin o si tɛ yen
ini bu mabel nunu site nyonga strala ni ibu siu ubu tala yere yere bi deverde di yere mena kakao ube nema la bi ola sa meteo mau ko ka damne bila bite kalo tle mugan wolonvla ya me kalo tle mugan wolonvla kata se juin kalo tle flama ko minye wati tugo ya ko abnana yelema kosebe yelema abnana talike muna oye anfle dogo ko min yela la niye ko minye funteni buyane mba obinana adamine bisaba ani flala kata se binani ani woroma wa ko minye ala a chalimba o de binani wolonvla bu saka yoro mununa oye menaka ni gaoye nga minye yanye bamako yanfan ale ni jamana fawarew ulu kon mese go sigini yela mali do ye do na tawla o hukumu konna sa mali meto mo ya ira ka fo ko ni ndogo ku in konna na ku bi se ga fo ko yoro munu be nulu ka nga sanji soro ka damne bila bamako bola bamako fano ni kai ani kitanu kulukoro siga so ni joila ni buguni ni kusala sa ani banyangara ne ma fa na ngome tote komi alaka ko uluma menaka fo menaka bi sakoro yoro on son compris maintenant sinon ye min fo monument sanji soro bi inteneina o ye bamako fando e kai kita kulukoro sikaso joila buguni kuchala sa ani banyangara kulube sa soro bi tle kono bamako ko am yoro mna o tamana folo anake souvenali ko sini no e kalo tle muga ani segi munu mi sika san soro tuguni bamako bola kita bola kulukoro bola sika so joila buguni san ani segu minye tarata doin no arabado no ye mekalo tle muga ani kononton ko yoro munu mi sika fen soro sa kita ale woro dugu yanfa sika so buguni joila san ani bamako komi alamsa do sa yoro mun won me sega sansoro ko e buguni ni siga so droy o lu do ba soro alamsa jumado buguni banyangara gawo menaka ya soro kaba sibiri no ye kalo telefolo e siga so kuchala san banyangara mobti ani gawo urodugu yanfa ani menaka worodugu yanfa menaka wol meka soro kaba dimanche don sa kida worodugu yanfa ba soro kulukoro worodugu yanfa ba soro sikaso buguni joila segu san banyangara mobti menaka bamako district ni kiborai abora mali meto mo yoro ko fo mo yana ko nga ko alsa kanga haklu to makoroni demsonuna anga jidulu mo ga jimi kosebe ya saminye wati nunye ulu sega noga o machugumina meteo mo ya ira fana ka foko mo ku hakli to samya donda ina kosebe samya ji ko ji fefe flere ga foni abebe sega chieni ke yorola do mo ku ga fere onu ga dabalu tige aya nga dala fose mo ya ji kana do anga de yoro sambo sanfe de ga jigi duguma abisaka chieni mga duguma abisoko nyona ga sanfe donc ni mali meto mo uluga kibaru yayi wolo masiri tabao kanyema no ye general Umar Baru Jaray Baru kelatigi akoko ka da bela jilen tloka mekalo tle muga ani saba ana tle muga ani nani wolo masiri tabao ye wulika jodo ke karsnani yere alewe kilometre biduru ani saba ode bani duanzani nyanche bamanchi wale ninjuga wale keba oku kunkeleno kataka dugu jugoro mugu o dlairo de sigi ka atelier sigi o kamaye o atelier ngwani sorasuyo o atelier dawalo mamunu tume nubo barala kulu bela jele mbona unina mitraise kele wolo masiri tabaw sraka o soro ko inkene ka no o ye 14 minye fizi dozo marfa o fla obi mortie ana kolongala o fana fla soro ubulo arajo chaman bade obe nagajuru chini arajo miye moto saba ofana soro lubulo minanto arme ko ale tado ulu bela jirena kene kai kasoro ka duru do fiana kana na ereye kalo intle muga ani nani fana ulu masiri tabaw ya ira ka voko uye minando chie a kene doka nuye bamanchi wale keba kele ko bona anina
o kɛra ɲama ani bale kilomɛtiri 5 ka taga min ye jene ale kɛɲɛ ka yan fan fɛ u y'a yira k'a fɔ ko wulili in fana senfɛ fana min ye armée ye kilomɛtiri 7 ka taga min ye jene ale fanfɛla la Bamaci wale juga wale kɛbaw ka moto 3 u y'o minɛ u la min ye wulikajɔ min fana kɛra o dugusajɛ o don kelen in na fana u ye wulikajɔ dɔ fana kɛ ka taga se Inaraban ale masuruna na kosɛbɛ min ye moto 3 ye terroriste kɔni minnu tun bɛ u ye moto 3 minɛ olu la ale ni katakata nin kelen maa minnu tun bɛ ka waleya cɛjugu ninnu kɛ sa Inarabankaw fɛ u y'olu bɔnɛ u ni na nin kalo in tile 25 wolomasiri tabaw natɔ ka bɔ Inarabankaw fɛ yen Bamaci wale kɛbaw kun kɛlen ka jan dɔ da u ɲɛ kilomɛtiri 45 ka kɔnmɛna ka dugu kɔnɔna ɲɛ u ye Ninjuga wale ni Bamaci wale kɛba maa 3 u y'olu kɔni bɔnɛ u ni na min ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka maa 3 joginɛw kɛlɛ kan pick-up kelen u y'o minɛ 12 kun b'o sanfɛ o mɛ kalo tile 25 kelen wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ Gao masuruna fana na min ye Bamaci wale ni Ninjuga wale kɛbaw ye u y'u ka minɛn dɔw minɛ u la n'o ye Toyota Hilux kelen marafa kelen chargeur boîte kelen ka taa se arajo ni taliki waliki an'u ka maramafɛn minnu bɛ yen n'u b'olu yɛlɛ moto sanfɛ olu dɔw fana tun b'u bolo ani ni moto katakata ni 3 u y'o minɛ o la a bɛ fɔ min ma sa ko propulseur LRLC u y'o fana minɛ maramafɛn wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen tun b'u bolo bɛɛ lajɛlen darakulu la ni wulikajɔ in senfɛ état major ko a bɛ wolomasiri tabaw fo u ka nin baara in kɛcogo ɲuman na wulikajɔ ni cɛsiri min n'u bɛ k'o kɛ nin waati ninnu na yaasa Mali fan bɛɛ lajɛlen min ye basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min dugudenw olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaya yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma u ka wulikajɔ kɛ kun ye min ye ka Ninjuga wale ni Bamaci wale kɛbaw kɔni dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ko foyi tɛna na bɔ o la ko wa ko o y'u ka wulikajɔ ye don nataw ni bi kɔnɔna na chef d'état-major a y'a yira fana ko wolomasiri tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ Segu mara fana na sayikaw olu fɛ yen min ye sayi ye Segu ɲɔnɔ yan fan fɛ o wulikajɔ in y'a to Ninjuga wale ni Bamaci wale kɛbaw u sera ka pick-up 3 minɛ u la moto 5 min ye mitrailleuse 2 ye ka taa se mitrailleuse 6 ma ka taa se karabine n'o ye chinois karabinu ye u ka maramafɛn min bɛ ani roquette min ye donso marafa 640 ka taa se munition 80 ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka minɛ u la nin waati in na wolomasiri tabaw ka baara ko o bɛ sen na chef d'état-major k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ baara min na u k'u cɛsiri halisa ka dɔ fara a kan Bamakɔ yan M5 RFP ale tun ye bataki dɔ bɔ bataki min kɔnɔ kuma an kun ma sɔn ka maga a la sabula sariyatigiw ko parti ladegew tɔ minnu fara ɲɔgɔn kan n'u bɛ partiw ka baara kɛ ko olu ka ko kunnafonidilaw k'an k'an yɛrɛ minɛ a la ni i ye partiw ka kumaw ta k'u ka ko jate minɛ nin waati in na a na kɛ sariya kɛlen n'u ka dan sigi u ka kow la ale ni tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ parti baara kɛ o hukumu kelen kɔnɔna na M5 RFP min yɛrɛ ye Sogɛli Kokala Mayiga premier ministre ale ka mɔgɔw ye olu ye bataki de bɔ page caman k'a yira k'a fɔ ko fanga yɛrɛ waɲɛ man ɲi ko waleya dɔw bɛ fanga kɔnɔ k'o tɛ bɛn olu ma k'olu ni fanga mɔgɔw bɛnna waleya minnu kan ko olu daw tɛ ka timɛ fɛn dɔw damadɔw bɛ yen olu minnu kɛra dialogue ni fɛn ninnu u kɔni ye u fɛlaw fɔ nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na sɛbɛn dugumana maa min y'a fa siri comité stratégique M5 RFP M5 RFP Sogɛli tɔgɔ la o ye Buba Karamɔgɔ Traoré ye ale ye premier ministre fana ka conseiller ye primature la sɔgɔmada in na finitigi dɔw ni finitigiw kana olu ni papier jɛman taara a nɔfɛ papier anw b'a dɔn min don n'anw y'a ye dɔrɔn ni bilenman tampon ye bilenman ye o ye BJ ye BJ mɔgɔw de taara ni Buba ye ko sabula sɛbɛn kɔnɔna na min b'a kɔnɔ a n'a kɔnɔ kumaw a n'a ko kɛcogo n'a waati n'a kɛbaw olu jɔyɔrɔ kama Buba bɛ ka lamɛn fo yɔrɔ min na an sigilen filɛ nin ye u y'a lataa sɔgɔma fo sisan a bɛ BJ la waleya in kɔni kɛlen politiki mɔgɔw kɔni ka
minnu bɛ n'u bɛ politiki baara kɛ olu caman bɛ ka u bila u tɔ la nin waati in na Keba bɛna kɛ premier ministre ye Amara de bɛna kɛ premier ministre ye Janjan do Kulubali bɛ se ka k'a ye bɛɛ bɛ k'i ta fɔ nka fo an filɛ yɔrɔ min na nin ye Sogɛli ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ tɔ n'o ye primature baarakɛlaw ye olu b'u ka baara la premier ministre yɛrɛ sɔgɔmada in na a yɛrɛ tun bɛ Kuluba cérémonie min tun bɛ a taara o kɛnɛ kan nka an filɛ yɔrɔ min na sisan an ye sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn kɛ an b'a ka wuliliko kuma mɛn fɔlɔ an b'a mɛn fana k'a wulila nka su ka ja waati nataw ka ja wa Buba ka ɲininkali fana ma ban n bɛ segin a kan maaw k'a faamu u kana taa fɔ ko ne de ko ten n ko an filɛ yɔrɔ min na fo sisan mɔgɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ k'ale bɛ se ka kɛ premier ministre ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka tɔgɔw caman di bɔlɔlɔ siraw fɛ kabini kunu kibaruya caman bɛ ka di mɛ an bɛ yɔrɔ min na an sigiyɔrɔ in na nin waati in na min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛnen don ni miniti 32 ye Sogɛli a b'a ka baara la a ka mɔgɔw bɛ baara la primature la nka maa min minɛna n'o y'a nagakɔrɔ baarakɛla ye Buba karamɔgɔ fo anw sigiyɔrɔ in na ale bɛ biji la ɲininkali bɛ ka kɛ a la wa su ka jan politiki ko caman bɛ ɲɛnabɔ su fɛ de nin kɔni ye kɛnɛ dɔ dayɛlɛlen a bɛna taa wolo min na don ni heure nataw la Ala dɔrɔn de b'o dɔn an kɔni bɛ min fɔ ɲɛmaaw ye min ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ye colonel Asimi a bɛ ka baara kɛ cogo min a ka taa n'o sira ye jamana a mago bɛ fɛn mun na maaw bɛ yen minnu b'a ladi ka tɛmɛ anw kan maaw bɛ yen minnu b'a la kɔlɔsi ka tɛmɛ anw kan maaw bɛ yen minnu kumakan lamɛnnen don baara minnu bɛ sen na bi olu kɛcogo ɲumanw kama an b'a ɲini a fɛ halisa a ka continuer n'a ka sira ye maliyɛn fanba ani maliden fanbaw dalen don u la u ka baara kɛcogo ɲuman na an b'a ɲini u ka baara kɛ o cogoya la nka a ɲɛ n'a tiɲɛ olu de b'o fana dɔn dɛ anw ye kɛrɛfɛmɔgɔ ye n'o tɛ an ɲɔgɔnna caman bɛ k'u sagona kumaw fɔ dɔw yɛrɛ tun ye premier ministre kɛ depuis kunasini an bɛ dugawu kɛ su ni tile ni heure nataw mana min di hali n'a kɛra su kɔnɔna in na an na yɛlɛ ka na kibaruyaw di aw ma sabula a bɛ se ka yɛlɛma waati bɛɛ lajɛlen na nin wagati in na sisan an bɛ bɔ M5 RFA Buba ale min bɛ biji la nin waati in na an bɛ bɔ ale ka kow la an bɛna yɔrɔ min sisan sa n ka continuer M5 RFA la hali bi o banna koyi anw bɛ min dɔn a la ko mɔgɔw tɔgɔ bɛ ka fɔ an tɛ maa tɔgɔ fɔ dɛ ni aso ye lettre di ka taga télévision soba la ko falen kan ka kɛ anw bɛ kuma nka n'anw m'o sɔrɔ ayi bɔlɔnfɛ kuma kɔni anw t'o fɔ dɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko ne yɛrɛ bɛ kɛ premier ministre ye fana ou bien n t'o sɛbɛn n ka page kan ou bien ne n'a mankan de donc n'an bɔra yen douanelakaw olu ka lajɛ min b'an fɛ yan o ye 28 ye a baaraw daminɛna bi douane ɲɛmaaba ale ni diɲɛ seleke 4 douanew olu kɔni ka baara ta ko 28 a bɛ fɔ min ma sa ko comité des experts n'o ye conférence des DG de douane ye anw fanfɛ bolo ni farafinna camancɛ taw ka fara diɲɛ seleke 4 yɛrɛ douanesoba kan olu kɔni kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ dunanjigiso dɔ la Bamakɔ kɔnɔna na yan baaraw bɛ tali kɛ min na o ye douanew yɛrɛ u yɛrɛ ka kow kɛcogo a bɛ tali k'o la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Mali douane ale ɲɛmaaba ye n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate ye maa min bɛ yen ni olu kɔni bilalen don kow kunna sa yaasa ka se ka kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nin waati in na n'o ye u fanfɛ bolo n'a bɛ f'o ma ko commune 2 kɔnɔna na n'o o ye maire dankan ye Zumana Kulubali ale kɔni ye bɛɛ lajɛlen bisimila ka foli ni bonya masegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu nana nin kɛnɛ in kan sa ale kɔni olu bɛɛ lajɛlen fo commune 2 maabaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bureau régional min bɛ yen n'o ɲɛmaaya bɛ Abdelkader Sango bolo ale ye kuma ta directeur olu ka baara daminɛ na min ye Mali ɲɛmaaw ye k'olu fo douane ɲɛmaa a ye wulikajɔ min kɛ nin baara in na a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Sango ye a ko nin lajɛ in ko danaya de dara Mali kan ka kɛ ni Mali douanelakaw ni DG ale ka wulikajɔ ye cɛsiri ni timinanja ye baara in bɛna tali kɛ min kan sa
o ye douane lakaw olu yɛrɛ bɛ se ka musakaw fara ɲɔgɔn kan cogo min u dɛmɛbaakɔrɔw ani kuraw ka kɛ n'u ka laɲiniw ye laɲini minnu bɛ yen ni olu kan ka kɛ u ka baarakɛla ye u ka maa mafalenw olu ka kuntilenna na min ye Sango ye n'o ye Abdelkader Sango ye a ko experts u kan ka hakili jagabɔ kɛ an fanfɛ bolo fɛ ani yɔrɔ caman fɛ douane lakaw olu ka baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fana a y'a yira k'a fɔ k'u ka lajɛ in a kɛkun ye hakilina falen ye hakilina falen bɛ tali kɛ politiki kow la ka taa se douane baarakɛcogo ma min ye mara kɛcogo ɲuman ye douane kɔnɔna na sɔrɔw yakubayali baara fɛɛrɛw subahana mansinw donni nin bɛɛ lajɛlen ye kumaw ye minnu bɛ tali kɛ u ka nin lajɛ in na wa fana min ye douane lakaw ye an fanfɛ bolo ni diɲɛ ta bɛɛ lajɛlen fana olu fana kan ka fɛɛrɛ ni dabali ɲini yaasa douane lakaw bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛw sigi sen kan douane yɛrɛ bɛ se ka nafaw sɔrɔ cogo min k'a sɔrɔ jamanadenw olu ma degun sɔrɔ min ye diɲɛ douanew ye ani ni farafinnataw ko olu ka hakilinaw ye min ye o ye ka yiriwali k'o baaraw kɛ ka sinsinniw kɛ musaka min bɛ kɛ k'u ka jamanaw dɛmɛ ka se ka olu baaraw kɛ Abdelkader Sango ko nin ye nin maa mafalen ninnu nalen ye ko fɛɛrɛ ni dabali b'u bolo min b'a to musaka ɲɛnamaw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min fɛɛrɛ ni dabali b'u bolo u na maaw kalan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye olu bɛ se ka bɔ cogo min na u ka douanew kɔnɔna farafinna anw fanfɛ bolo ni camancɛ fanw fɛ min ye yɛlɛmaba minnu fana bɛ yen ka kɛ ni subahana mansin donni ye baaraw la u ka douane baara kɛcogo kɔrɔw ko nin bɛɛ lajɛlen nin kan ka ɲɛnɛmaya Mali ale kɔnɔna na min ye douane directeur général ye sa n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate ale ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma danaya min dara Mali kan ka nin kɛnɛ in sigi min ye douane lakaw ye ko olu fana na u cɛsiri nin ko in na a y'a yira k'a fɔ ko bi diɲɛ bɛ taabolo min na degun bɛ yen gɛlɛya bɛ yen sɔrɔ min ni douane b'o fara ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔn nka o bɛɛ n'a ta gɛlɛya min bɛ yen ka kɛ ni musakakow ye min ye lakanakow ye ka taa se dugu yɛrɛ ni jamanaw bɛɛ lajɛlen kunkarilen no ɲɔgɔn na bi n'o ye gɛlɛya ye gɛlɛya min kɛlen ka na ni basigibaliya sigi douane lakaw o kɛlen no k'olu sɛbɛn ko n'i y'a ta k'a jateminɛ sa ko bolofara 6 o de bɛ farafinna kɔnɔna na douane tɔgɔ la a bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ yaasa a ka jamana musakako u bɛ se ka kɛ cogo min na min ye jagokow ye ka tila ka ɲɔgɔndan fana don u ni ɲɔgɔn cɛ inspecteur général de douane Amadou Konate kɔni ko olu n'u jija ka cɛsiri ni baara kɛ anw fanfɛ bolo fɛ yan yaasa laɲini minnu kɛra olu ka se ka sabati Konate y'a yira fana k'a fɔ ko Bamako laɲiniw olu n'a to min ye sɔrɔko ɲuman ye sɔrɔ ka se ka mago ɲɛ min ye jamanaw ye olu ka se ka tagabolo kuraw sɔrɔ douane lakaw yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔnmaw kɛ jamana minnu ka surun ɲɔgɔn na ka fɛɛrɛw sigi sen kan u bɛ se ka ɲɔgɔn ka hakɛw tɔbɔtɔ cogo min pɔriw la min ye pɔri sɛkiw la ka taa se poste de contrôle bɛɛ lajɛlen ma ko ninnu ye waleya ye kunnafoni di o jɔyɔrɔ kan ka bonya waleya minnu na inspecteur y'a yira k'a fɔ ko laɲini minnu bɛ yen k'u ka bon min ye diɲɛ taabolo o yɛlɛmalen don bɛɛ lajɛlen kan ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka kɛ n'i ka jamana ye ani i sigiɲɔgɔn jamanaw a bɛ se k'aw bolo di ɲɔgɔn ma cogo min yaasa baara ka se ka sigi sen kelen kan a ko Mali kɔni a labɛnnen don ka ninnu dunanba ninnu bisimila wa a y'u bisimila a b'a f'u ɲɛna fana k'u jija ko sabula olu yɛrɛ ye baara min kɛ Mali la yan o y'a yira k'a fɔ ko bi ko Mali tɛ jamana ye jamana min dɛnnen don kɛrɛfɛ ko a misali suruman ye min ye nin diɲɛ douane bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw kana ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ ani farafinnataw k'o ye tare ye ko hali n'o y'a sɔrɔ nin waati ninnu na degun ni gɛlɛyaw bɛ yen nka o bɛɛ n'a ta Mali ale bɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛn mana kɛ min kan u k'u jija o ka se ka lawaleya jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Yuwarukaw fɛ yen Siraba ka kasara dɔ kɔni o kɛra maa 2 sata ye min ye maa wɛrɛw olu joginna minɛnw caman olu tiɲɛna mɔbili kɔni ale de bɔra kari tɛmɛnen Koriyanzekaw fɛ yen Mɔpti k'a fɔ ko ale kɔni bɛ taa i kunda Yuwaru ka sa mɔbili kɔni de nana dafiri ka kolonkolon min ye denmisɛnnin 1 ye ani muso 1 olu ni tora waleya in senfɛ maa tɔw kɔni olu joginna sa u y'olu ta ko Siraba ale de maɲi o de y'a to nin waleya in kɔni ye u sɔrɔ Kayikaw fɛ yen yaasa ka se ka maramafɛn misɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ yaala an senkɔrɔ k'olu kɔlɔlɔ dɔgɔya u kɛlen don ka barosigi kɛ o kan ka ɲɛfɔli kɛ Kayikaw ye baara in ye tali kɛ sa Kayi yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ka baara ye maramafɛnw ye k'o ye ka taa se jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔla n'o bɛ nin baara ninnu kɛ olu n'u ka secrétaire permanent maaw olu kɔni taalen don Kayikaw fɛ yen sa ka taa ɲɛfɔli k'u ye maaw bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na maramafɛn cɛjugu olu ma kɔkan kibaruyaw la
min ye Ali Bongo ale ka directeur de cabinet kɔrɔ n'o ye Faransi ni Gabonka ye a tɔgɔ ye ko Lagruche Alibenga Brice Lagruche Alibenga ale kɔni ko u y'ale nɔ minɛ san 12 kaso k'a kan k'o kɛ min ye san 4 ye a b'o kɛ kaso datugulen na a tɔ yafa na ko ma a la sabula ko musaka minnu tun bɛ di a ma a y'a bɛɛ kunu chef de cabinet ale ni wari Fransikaw fɛ yen u tun ye sɔrɔdasi dɔ minɛ Sigana bolo ma Tchadikaw fɛ yen k'a ye Tchad sɔrɔdasi dɔ kɔni bɔnɛ a ni na septembre kalo tɛmɛnen min ye sɔrɔdasi muso in sɔrɔdasi in ye sa u y'a jira k'a fɔ ko infirmier de don ale kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli tun bɛ sen na ni avril kalo in na nka kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko a ka ko kɔni u y'a minɛ k'a bila kaso la mai kalo in tɛmɛnen in na k'a jira k'a fɔ k'a ka baaraw kan ka sigi sen kelen kan olu bɛ munumunu salo la k'u bɛna cɛ ka kiiri tigɛ a yɛrɛ mugu cɛ a yɛrɛ la y'o bannen ale Pierre Olivier n'a si bɛ san 33 la k'a kun y'a jira bɛɛ la k'a fɔ ko ale ma nɔ minɛ koyi ale ma waleya in kɛ ko nka ko tuma o tuma n'a ye kuma in fɔ n'a taara a ka so a bɛ kuma a kelen n ti maa faa tugun ne ti maa faa tugun n ti maa faa tugun ne ti maa faa tugun e bɛ k'o fɔ su ni tile maaw ɲɛ b'e la ko a tun bɛna kɛ kunkolotɔ de ye u y'a wele k'a fɔ a ye k'a ka kiiri k'u b'a bila kɛrɛfɛ k'a mabɔ mɔgɔw la yaasa hakili ka se ka sigi ko y'a tɔ bɛɛ juguya kelennabila in ne senfɛ sa u nana k'u bɛna ka kiiri kɛ ko yaasa a k'a ta n'a bila dɔn mugu cɛ a yɛrɛ la kunna sini ko a ye sɔrɔdasi min fana faga dun ɛndikaw fɛ yen muso dɔ ale kɔni k'a dusuma kasalen don sabula ale cɛ o fatura cɛ in fatura ka den kelen de to ale bolo min ye den ye ale kɔni a n'o bɛ ka maaya kɛ ɲɔgɔn fɛ nka nin waati laban in na muso in nana den dɔ de sɔrɔ sa den in sen n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko mami wata jɛgɛ b'a a fa dɔ la a fa dɔ ye maanifin ye u ye muso in lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ko e den kɔni ye mama yɛlɛma ye dɛ ko nka ko komi ko tɛ ban ka kɛ ɛndikaw fɛ yen kukala b'a la i ko jɛgɛ kukala bɛ cogo min ye a maa sanfɛlama in ye sa o ye maa ye ko maaw yɛrɛ kamana ganna nin ko in na min ye maa in ye u y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɛra cogo di sa u y'a da tulo la k'a da jaba la ka ɲɛɲinini kɛ cogo sugu la nka waati min na u bɛ fama ko ma maa ni jɛgɛ ye diɲɛ to o fana ye da ka sa yan'a kan kɛ diɲɛ fana yaalala ye ale fana a fana y'a yɛrɛ ka ko ban ngilɛw fɛ yen n'o ye États-Unis ye olu ka dɔnkilidala arabu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Nicki Minaj ko ale minɛna sibiri don a bɔtɔ Schiphol Amsterdam kaw fɛ yen k'a b'i kunda min ye Manchester k'a kun kan ka taa concert dɔ la yen sibiri su fɛ u y'a minɛ u y'a sɔrɔ dɔrɔgu mugu baden o b'a bolo a yɛrɛ tilara k'a sɛbɛn a ka bɔlɔlɔ sɛbɛn kan ko tiɲɛ don min ye dɔrɔgu ye ko o yera ale bolo ko wa ko ale minɛlen de filɛ nin ye Amerikaw ko k'a lasegin ngilɛw k'u ma fo ka diɲɛ wuli olu sariya b'olu yɛrɛ fɛ yan u ko ngilɛw ma ko aw fɛ yen ko constitution tɛ ko a bɛɛ n'a ta anw ni ɲɔgɔn ka maa caman kiiri dɛ k'aw kana ɲinɛ ko min ye sumalaba o ye nɛrɛ ye dɛ i y'a mɛn États-Unis aw bɔra anw de fɛ yan ko muso in b'u bolo han Manchester kaw bolo yen muso yɛrɛ ko k'a b'ale bolo ne ma Amerikaw ka nin faamuya olu b'a fɔ ko k'u ka mɔgɔw d'u ma k'olu bɛ t'u kiiri u m'o de kɛ fɛn fana na o don wa Keniyakaw de la o don wa k'olu fana k'a di olu ko k'u t'a di dɛ k'olu yɛrɛ n'u ka kiiri kɛ an ka minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye colonel Asaba Jalo ye diɲɛ seleke 4 ale ka lajɛ min bɛ kɛ n'o o daminɛna kunungo mai kalo tile 26 ale bɛ o kɛnɛ ka Mali tɔgɔla a n'a ka délégation yanni lajɛ in cɛ sa assemblée mondiale n'o bɛ sigi kɛnɛya ko kan Genève kaw fɛ Suisse min ye minisiri ye ko ale sen yera darakadun dɔ la darakadun in bɛ tali kɛ baaraw kɛcogo ɲuman na paliko kan min ye Yaoundé fɛɛrɛ mun tigɛra ye sa
ka to sigi sengelen nga ja daraka du nye boli ministre ja ale jogini kumbala uyu bela jinen bla fini bulala mana sa ku ka tama ngoni ko afsara OMS nyama baw ale ni few ko ka kuma ni wale ya tugunyana na ko pali banana ni yeni tama hakeke ni yeni nge ku were ministre ka hake wasa bajolo e be dai ko dota doka garde ko ruta tu uta sirala kana nuye asura anga ministre on sont fini surasi uluma do no tunya do ma bla be ko fe kata je fa ko me dota bulu ka yele nulu e safe mi yeni wale anyi ko ne nyebla bara min kelo no bi ka ko mi ministre munu me giensre ke nan to la no OMS ulu ka la jemme ke paliko ko zenta baro sigibe talike mina oye ka wale yaw uni kuma kulu tugu nyogona yasa jamana ulu be sega lafiya tugumi ni ye kibaru ya isa mi manga ulade na kima funu kunche ama fa na ka fo ko na la sonama ulade na kibaru belele ko ni miye M5 RFP ale président par intérim Noé Boubacar Mogoye ale be bijla ka ofi sabula M5 RFP bulu fara min be no be shogel ka hukumu kon M5 RFP bulu fara julde bala sa sabate duru Jasura fana ba dama Francis ni mene hagli jigi be ka kuma de la kuku jijare kala ka tiye deme ala ka tiye deme seru sangare dugutigi ka mafo ka sori ke besofo mi maraka samake yanga folbe sama kurbe jara colonel Sidi Lamine Traoré Bamana ezo konnana monsieur le ministre le génie Thierno Oumar Assidalo ambafo ka boyna babi fo lu koni menaka ka ulube sangoro ni watina Jaba Sidibe ambafo sallaka ka sigila ka colonel Asaba Diallo fo alebe Genève ni watina ministre de la santé do Bayba mairie du district konnana Ablaye Nyagate Ibrahim Tungara Minye Gaussou Traoré ulube Paris Sori Sako Issa Konate Lucas Dakono ulube États-Unis ka ofe Ibrahim Sako katase Papis Diallo ale fana be Dakar ka ulu fe malien munu me français ulu ka au conseil ko sigili blara le 30 juin chebo koni bara de bulu anake ton chaman chile no yi ulu kana no ku nyeshi président Koroma no e Amadi Jaray do na tawla ani candidat wara fana be ana pumadu bema akana ke gabonta nyona parce que gabonta ma ba ha gabonta ma ba ne keba kuntia on amara fana kuntia na basha ga ngumbia do na sibiri do o ya ko be do nyana alamea ale koni bati ko zawo atoka Mohamed Jara ko zawo akoko ale be fa le ni abi were de ka siku ka kumake awo ko de kadale siro gabonda ma ba na keba parce ko ulu shite abib contrôla no be bin fedro aka do mo mbe ke gabon ko pour que bela jere ngalafiya ame bita to ya basha ga idamele amara nu keta keba jalo mamunu fana sokolo no ana maliko na ko ka bela jere fo nala sona mani ko bora akola ana segi kana shukor nana kana kibara di awma an wani sigile me to ka ko nyini ka nyero na kara wati ana adawt lo nga no fema bwala fana ala sona ma sini safoka fe ana tayi pano solaire kurawara ulu fana kurumo karli kanga ke jabana kuntigi ale kanga ko keneka mi mana bola fana amofo ala ka dugu manje shini kenan labango mala ka dama mi ye colonel Asimi amba fo kiba Asimi no riski ta de ni to awudo ye baroke bi tlega ina ni fendo yi anga president koloshi de wallahi asebe dinge belebele di dala ko ba kore malaka am kisi an reka nyugo mine en folo ko kanaw ya sanga se ka se sorola aka ambe sini